kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta Sidibe bi dɔnkibaru labɛn bɛ fasiri jɛkulu maaw fɛ a bɛna lase u balimakɛ n'u denkɛ fɛ Seyidu Sila Maraka faama Sorigino dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na juillet kalo tile 2 san 2018 kunnafoni bakurubaw filɛ. Faransi wolomasiri tabaw minnu bɛ kulu kɔnɔna na n'an ko ma Barkan kunungo u ye gɛlɛya sɔrɔ an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ jogininta jamanaden kannabilalenw na o taara fɔ maa 20 kɔ Banyango la. Fondation Maliba fangaɲinitɔn kɔnɔna na n'o ye ADP Maliba ye ale hɔn kɛ saniya minɛnw na ka ɲɛsin centre de santé communautaire dɔw ma commune de o kɔnɔna na a minɛn di a kɛra kunungo u ka centre d'état civil mairie Bagadaji o da la. Dɔnkibaru ɲininaw ka dugutigi bulon maison de la presse a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ bisimila jumadonya tɛmɛlen in na a suyan fan fɛ a bɛ ɲɔgɔnnajɛrɛ tako 4 na a bɛ o kofɔ n'u ko ma ko ɲɛlɛninw ka su a labɛnna association des journalistes pour la promotion des arts et de la culture mɔgɔw fɛ journac baaraɲɔgɔnya u ni agence nationale pour la sécurité routière ANASER anw ka animatrice radio bɛnkan na n'o ye Kaja Kone jɔnjɔn dira ale ma an nisɔndiya bɛɛ dɔnkibaru la kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na. Aw ni ce aw ka kanuya kurayali la ka ɲɛsin anw lamɛnli ma an bɔra k'o de fɔ sisadani na Faransi wolomasiri taabaa dɔw olu ni tora an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ jamanaden kanna bilalew o 20 kɔ olu joginna waati la ɲɔgɔnnajɛrɛ o bɛ ka kɛ farafinna jɛkulu fɛ Union africaine Mauritanie jamana kɔnɔna na ni olu yɛrɛ bɛ ka kuma lakana kan Sahara kungo o kɔnɔna na parikaw fɛ n'o bɛ Faransi jamana faaba ko fɔ état major wolomasiri taabaw olu tɔgɔ la kunungo suyan fan fɛ olu y'a jira k'a fɔ ko siga t'a la fiyewu ko olu ka Faransi wolomasiri taaba ko maa 4 olu ye gɛlɛya sɔrɔ muguci in na 2 olu ni tora. Bamaliba fangamarabaw olu ka ɲɛfɔcogo la muguci in na u ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka bɔ kɛnɛya tigilamaw yɔrɔ maa 4 wolomasiri taaba la o ni tora maa 23 o joginna jamanaden kanna bilalenw na tubabu ka wolomasiri taabaw ka kunnafoni di sira dɔw ko Barkani ka wolomasiri taabaw maa 4 Banyango k'olu binna janjugu dɔ kɔnɔ mun dara mugujugucila jatigɛwale kɛbaw fɛ waati min na u bɛ ka taa sira fɛ sira min bɛ taa ɲɛsin Burɛmu ma ko nin tun ye lakana tagamakɛla dɔw de n'an ko ma ko patrouillekɛlaw ni nin janjugu in n'a dara olu ɲɛ yɛrɛfagasiw olu fɛ Gawo kɔnɔna na jamanaden kanna bilalen musolaka dɔ ale y'o kumakan ale y'o sɛbɛnti a y'a jira k'a fɔ waati min na mugu puruna ninnu tun b'a fɛ ka mugu puro jamakulu in cɛla su ka cɛya ko bolimafɛn kolo girin n'an ko ma blende o de filɛ k'i banamini ani wolomasiri taabaw cɛ u ko mobili min ni mugukuru tun bɛ a kɔnɔna na o de cɛnni nɔ fanga bonyana kosɛbɛ k'a sababu kɛ o mobili ni mugukuru in o de puruna o de kɛra sababu ye ka nin waleya cɛjugu in kɛ. Fondation Maliba mun bɛ fangaɲinitɔn kɔnɔna na ADP Maliba a ye hɔn kɛ saniya minɛnw na ka ɲɛsin centre de santé communautaire dɔw ma commune 2 kɔnɔna na a minɛndiw a kɛra kunungo wuladayanfan fɛ centre d'état civil mairie Bagadaji o da la a kɛra ADP Maliba fangaɲinitɔn ma ɲɛyɛlɛkɛ caman ɲɛna ni hɔn min kɛra ka ɲɛsin o centre de santé ninnu ma a bɛ furanan ko fɔ yɔrɔ jɔsi la gan min bɛ don bolo la ani gan min bɛ kɛ ka bɛɛdala saloli kɛ o de javel olu fana tun bɛ a la u ye nin tagani di centre de santé communautaire ma ADP Maliba funengɛninw ka président Seyidu Tarawele a kumana. Fondation in daminɛna bi tɛ fondation in yɛrɛ créera ADP ɲɛ depuis 2012 donc vraiment fondation in ka dɛmɛ sera yɔrɔ caman fondation in Mali dugu tɛ yen fondation in ka dɛmɛ ma se dugu mun ma foraji b'o la école b'o la dɔgɔtɔrɔso b'o la ani a ɲɔgɔnna caman hali dɔgɔtɔrɔso Kati dɔgɔtɔrɔso ni yɔrɔ wɛrɛ dɔgɔtɔrɔso a ye misiri fɛnɛ caman jɔ dugu caman na olu témoignw bi yan. Ale tɛmɛlen kɔ ADP Maliba a bureau national musow olu ka ɲɛma ka nɔbilama nin kɛnɛ kan madame Daw Asetu Tarawele a ye kuma ta. Fondation Maliba ye dɔn min kɛ n'a kan ka di commune de dɔgɔtɔrɔsow ma kun ye anw bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya ye
an ka kɛnɛya an'an ka saniya o y'an jɛ de nin ye devoir de citoyenneté de ye. Fondation Maliba min ye Alu Boubacar Diallo ka fondation ye. Fondation dɔnnen bɛ Mali kɔnɔ ni fɛn min ye o ye i b'a créer ka nafa ɲini jamana kun. Ne ye 100,000 don a la olu bɛ $1,000,000 di e ma nka anw ka fondation tɛ o ye. Coordinateur district ADP Maliba Togola Kalilu Gérard Ouattara Amatoko. Présidentiel do présidentiel te Fondation Maliba be amanga barawla mena Alu Boubacar Diallo Chesleno akola Chesleno a Chesleno Malikola ne bolo Alu Boubacar Diallo chance bade ambulo barakela de do amago be barakela de la Mali mago be barakela de la anga je anga bolo di nyoma anga barake nyoko fe ADP Maliba funenganu nga nyama Boubacar Ba ayida natike ne bɛ mun fɔ a ye dɔrɔn aw ka taga carte d'électeur ta aw ka mɔgɔ choisi mɔgɔ mun haminen don aw ka ɲɛtaga la ani aw ka baloko ni aw ka denmisɛnninw ka baarako mɔgɔ min bɛ se k'o jɔyɔrɔ fa aw ye bi aw kana fili u kana aw nɛgɛn tuguni aw ka taa maa ladiri an b'a fɔ Alu Diallo an denmisɛnninw de ko a k'i présenter Mali président la sinon politicien tɛ a b'a ka baara kɛ a b'a ka sɔrɔ a bɛ se ka mɔgɔ mun dɛmɛ a b'u dɛmɛ. Fédération nationale des associations de santé communautaire du Mali bakuruba fɔla FENASCOM Mamourou Kamara hɔn tɔnɔ bɔbaw olu tɔgɔ la a ye foli ni tanni ta ka ɲɛsin Fondation Maliba ma. An welela ka na k'a fɔ k'u bɛna PCA minɛn dɔw di ASACO ni CESCOM ninnu bɛ commune 2 la an welela ka na o cadre de la an nana a nali ka di an ma nin waati in kɔnɔna la a diyara an ye parce que an bɛ PCA baara min na an bɛɛ lajɛlen ka ASACO ni CESCOM kɔnɔna la an b'o PCA baara la an bɛ jɛlenya baara la parce que kɛnɛya tɛ kɛ ni jɛlenya t'a kɔnɔ kɛnɛya tɛ kɛ ni PCA t'a donc ni mɔgɔ min ye hakili ɲuman sɔrɔ ka na jɛya minɛn d'a ma ka PCA minɛn d'a ma an ka foli b'o ye an ka barika da b'o ye an b'o waleɲuman dɔn n'o kɛra ka bɛn ni élection fana ye candidat fɛn fɛn ye ni miiriya ɲuman sɔrɔ an ka foli b'o ye an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman d'o ma ala ka fanga ɲuman d'o ma ala ka o sara a ka wale ɲuman kɛli la. ADP Maliba a ko ale ni jɔyɔrɔ fa jamana sanayɛlɛ na a ka diya ni nin n'a ɲɔgɔnna waleya cɛɲumanw kɛli ye ka ɲɛsin jamanadenw ma lɔfoni ni ɲɛta o bɛ se ka sabati cogo min na ba Maliba kɔnɔna na. Dungbar ɲininaw ka dugutigi bulon Maison de la Presse jumadonya tɛmɛlen suɲan fan fɛ a ye ɲɔgɔnnajɛrɛ ta ko naaninan kɛ n'o ye sun kɛrɛnkɛrɛnnen ka ɲɛsin yɛlɛnniw ma a labɛnna Association des journalistes pour la promotion des arts et de la culture Journac bakuruba fɔla baaraɲɔgɔnya ani Agence nationale pour la sécurité routière ANASER nin sen in ta a taara ka ɲɛsin musolakaw ma minnu y'u bila u filanin de bɛ la k'u seko n'u damayira kɛ laseli sira fɛ u ka baaraw kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ lakanabaliya siraba kan boli o siratigɛ la ka kɛlɛbolo ta ɲɛsin o ma ka maaw la faamu ka maaw la kunnafoni yaasa maaw bɛ se ka u janto u yɛrɛ la cogo min na siraba kan boliw la ka siraba kan boli sariyaw k'olu bato a kɛra kumakɛsow kɔnɔna ye wo kɛra jabarani bɔyɔrɔw ye wo a kɛra sɛbɛnnikɛlaw ye wo u ye jɔnjɔn ta ka di ninnu bɛɛ lajɛlen ma nin kɛnɛ kan anw baara ɲɔgɔn arajo bɛnkan na yan n'o y'an balimamuso Kaja Kone jɔnjɔn tara k'a di ale ma k'a jira k'a fɔ k'a y'a seko n'a damayira bɛɛ lajɛlen kɛ lakana sira taamali la a ka laseliw kɔnɔna na ka ɲɛsin sirabagaboli ani sirabagaboli sariyaw olu batoli ma. Farafina bonda kun kan Niger wolomasiri taaba 2 olu bɔnɛna u nin na 4 olu tununa olu ta yɔrɔ ma dɔn nin kɛra kulujugu in de fɛ Boko Haram u ka wolomasiri taabaw daga yɔrɔ dɔ la Niger tilebiyanfan ka taa kaɲagayanfan fɛ ni o ka surun Nigeriya la ni kunnafoni ninnu dira u ka ministère de la défense fɛ maa min bɛ n'ale bɛ furakɛli ta ka ɲɛsin musow ma taafe bolo o sira fɛ n'u ko ma ko Denis Mukewe siɲɛ caman ni a tɔgɔ tun bɛ da la k'a fɔ diɲɛ jɔnjɔnba n'o bɛ taga di cɛsiribaatɔw ma k'o na di a ma kunungo a welela a tɔɲɔgɔn jamanadenw fɛ k'a ka wuli ka jɔ kɛ yaasa a ka kɛlɛbolo ta ka ɲɛsin Joseph Kabila n'o ye jamana ɲɛmaa ye o ka fanga ma k'a kana sɔn k'i jigi da kalataw kan kalata minnu n'olu labɛn bɛ ka bɛn décembre kalo tile 23 nata ma ko u dan b'a la k'a fɔ suɲɛli bɛna ta ka ɲɛsin o kalata ninnu ma nin bɛ dansigi bi laseliw la mun labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ ka lase a balimakɛ a n'aw denkɛ ma Seyidu Sila maraka fama Sorigino dɔgɔnakɛ fama k'ale to suya kɔlɛ la dɛmɛniɲɔgɔnya Fanta Sidibe filamuso aw ni ce maraka fama ka journal Bambara lamɛnli la bi duɲɛ in na ni Ala m'an ka jɔnya jɔna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini laselikɛyɔrɔ kelen kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma aw ni ce aw ka kulomajɔ la hakɛto bɛ nin kan Sala Muhamadu ne b'a fɔ wasalim. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.